Ukraine jamana bɛ ka dɔ fara a ka sanfɛ mugu furun kan min bɛ ka kɛ ni sanfɛ kɛlɛkɛlan dɔrɔnw ye. Kɛlɛ min fanga bɛ ka bonya. Ni y'a tile 3 ye Rusila jamana ka jamanatigi sigi kalata daminɛlen don. Min kalata sebagaya bɛna sɔn ka di jamanatigi Vladimir Putin ma ni a kelen bɛ kalata cɛbɔya kɛnɛ kan ka sɔrɔ fanga sɛnɛmatɔn tɛ. Dugudeni min b'i wele ko Chokino ni a filɛ nin ye course mara la. Yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen laminɛlen don Rusila jamana finitigiw fɛ. Olu ye ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛya Telegram bɔlɔlɔsira fɛ. K'u ka kɛlɛcɛw minnu b'i wele ko Unité baptisée Légion Liberté de la Russie ni olu ka dangarili wulikajɔw de fanga bonyana ni kɛlɛ in sen fɛ. O kɛlɛkɛkulu ninnu n'u kelen do k'u yɛrɛ wele ko olu ye Rusila jamanadenw ye. Tun ye laseli dɔw kɛ sɔgɔmada joona waati k'u sera ka Rusila ani Ukraine dancɛ dugumisɛnninw minɛ. Min ja dɔw la tɛmɛna bɔlɔlɔsira kan. Ja min na i tun bɛ bolimafɛn 3 ye ka ɲa minnu ye blendew ye. U kelen do ka sirajan minɛ ɲɔgɔn nɔfɛ dibi la k'u kunda burusi kɔnɔna sira dɔ kan. Nin kulu kofalen in kɔni ye laseli kɛ k'a lajɛya k'a fɔ ko u sera ka bolimafɛn blende kelen min tun ye Rusila jamana ta ye tiɲɛ Chokino ko o nɔgɔni fɛ Rusila jamana ka kɛlɛkɛcɛw ye a yɔrɔ kofɔlen bila joona ka taa k'u ka kɛlɛkɛminɛn jolenw to u kɔfɛ. Ka fara o kan Rusila jamana finitigiw fɛnɛ ye laseli kɛ k'u kɔni sera ko ka wulikajɔ sabati ka kɛlɛkɛkulu dɔw gɛngɛma ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na sufɛyan fan fɛ minnu fɛnɛ ka dangarili wale tun lawaralen don Ukraine jamana kɔnɔna la. U ye a da kan fɛnɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ sera ka to kɛlɛkɛkulu minnu tun bɛ fɛ k'u kunda Rusila jamana dugukolo kan ka olu bali u ka se ka don. Rusila jamana ɲɛmɔgɔw olu minnu sigilen don Kursk mara ɲɛmɔgɔ Roman Tarovoy ye a sɛbɛntiya ko a dangarili kɛra sababu ye ko ka maa kelen jogi min ka jogini ma juguya kosɛbɛ wa k'u sera fɛnɛ ko ka dankari a jɛkulu maramafɛntigiw caman na. A marabolo kɔnɔna marabolo ɲɛmɔgɔw kɔni ye laseli kɛ ko ka Kursk dugu kalanso bɛɛ lajɛlen datugu ka sabu kɛ wulikajɔ dangarili min bɛ ka kɛ nin waati laban ninnu na min kunnafoni bɛɛ lajɛlen ladira a mara ɲɛmɔgɔ Igor Kutsak de ye nin lase.